An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye ntɛnɛ bɛnnen bɛ nansara san kalo 8 uti kalo bi o tile 29 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'o ye dɔnwama kɔnɔ ye an ma ladɔnniya k'a fɔ bi o tile fɔlɔ ye jate la san kalo 2nan o hijira san 1444 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min n'ale sigilen bɛ ka ɲɛsin Segu boli ale ka hakilinaw ma olu ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ kunungo o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la sibiridon o sirabanga kasara dɔ kɔni kɛra min bɛ tali kɛ Badugu jolibakaw fɛ yen nɔ ni ka maa 8 kasaraw nin na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la logement soso no mun filɛ ni ɲamanakaw fɛ yen nɔ maa dɔw garisɛgɛla o sow la nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'olu kan ka na bɔ olu ye faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ sibiridon o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la o sibiridon kelen na tasuma kasara dɔ kɛla Bakɔrɔ Jikɔrɔ ni ACI kɔnɔna na ka se ka magasin dɔw kɔni jɛni kosɛbɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kulu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen nɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka sanu ko ma Fer Mali olu ye faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko ma u y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ye hakilina dɔw kɔni ta ko bɛnna olu ma kosɛbɛ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ sibiridongo nɛgɛ kaɲɛ 10 wagatiw la sirabanga kasara dɔ kɔni kɛra Badugu jolibakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ sira n'o bɛ taa kangabakaw fɛ yen nɔ sirabanga kasara kɔni kɛra ni ka maa 8 kɔni n'olu kasaraw nin na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko kari min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Air Selenge ale kɔni ni dugutaa mobili dɔ kɔni n'o bɛ tali kɛ voiture dɔ kɔni na olu kɔni karila ɲɔgɔn na accident in kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko maa 58 k'olu kɔni de tun bɛ mobili kɔnɔna na maa 8 kɔni olu kasaralaw nin na kunnafoni ka fɔla ko maa 19 k'olu kɔni joginna kosɛbɛ maa 31 k'olu ka joginda kɔni ko man bon kosɛbɛ a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛla lakana tigilamɔgɔ fɛ n'o ye sapeur pompier mɔgɔw ye ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ maa minnu kɔni joginna ni ngolu ta ka kunsi n'u ye hôpital Gabriel Touré kɔnɔna na ka se ka taa n'u ye nɔ furakɛli hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni joginna yarabi ala k'u kɛnɛya ni k'u segu u yɛrɛ ma n'an bɔra ye kunungo wulikajɔ kɔni kɛra kulu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen nɔ n'o a ɲɛsinnen bɛ Segu boli ale kɔni dɛmɛni ma olu kɔni ye faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ Bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya CICB kɔnɔna na wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ka jamana a bɛ gɛlɛya mun kɔnɔna na bi a yirala k'a fɔ kɛlɛ banbali min n'o b'an ka jamana kɔrɔya fanfɛla fɛ u ka faraɲɔgɔn in kun kɔni y'o ye dɛ ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ka kunnafoniya kɔni di jamana ɲɛmɔgɔw ma ka yira k'a fɔ maa caman kɔni bɛ olu ka ɲaragi ka kɛ an balima filalakaw kan ka yira k'a fɔ ko jariwale tigilama kɔni k'a bɛɛ lajɛlen fila ye kunnafoniya kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ bɛɛ lajɛlen tɛ fila ye wa fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔna na o kɛlɛ bɛ se ka ban cogoya mun na wulikajɔ kɔni kɛra maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila o maa caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan kunungo Segu boli ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ an nana cikan mun fɔ an ɲɛ b'a la centre b'a la ka jeni dugu b'a la ka jeni mɔgɔw b'a la ka faga su ni tile an maliyɛn damaw de b'a la ka ɲɔgɔn faga c'est pour ça que an y'a décider an y'an balima filaw wele u kana an ka sigi an ka kuma an k'a lajɛ an bɛ se ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ cogo di an y'a décider minnu nana u ka téléphone numéro bɛ ta u tɔgɔw bɛ ta u ni gouvernement bɛ sigi ka kuma an b'a kɛ cogo di bɛn bɛ se ka na mun de bɛ kɛlɛ ban sigi ka kuma o de bɛ se ka kɛ ni kɛlɛ banni ye baara in kɔfɛ an bɛ tila ka sigi ka kuma an ni état bɛ kuma an b'a kɛ cogo di bɛn bɛ se ka na cogo min na parce que an ɲɛ b'a la an bɛ ɲɔgɔn faga an bɛɛ ye maliyɛn denw nafa t'a la ni y'a san joli ye an ka duguw la yen école tɛ yen bilen sɛnɛ tɛ yen kalan tɛ yen jamana bɛ se ka to tan wa an k'a lajɛ an bɛ se k'an ka jamana bɔ nin degun na cogo min na n b'a fɛ Mali gouvernement k'an soutenir ka fila ninnu lamɛn k'a lajɛ u bɛ se ka kuma fɛ cogo min na an bɛ se ka bɛn sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo min na ni tun bɛ tali kɛ Segu boli ale ka seerew la u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka ban pewu cogo min na yarabi ala k'o faamuya ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye sibiridongo Bamakɔ Bakɔ Jikɔrɔnikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ACI kɔnɔna na tasuma kasara dɔ kɔni kɛla kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko tasuma kasara in kɔni ko a sɔrɔla kuran de fɛ dɛ butigi 3 bɔɲɔngo a y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni nka min kɛra a ko la kunnajaba ye ko maa kɔni ma jogin a la maa ma kasara a nina a la
yarisa ka preparatigɛ d'a ma Burama Konate ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Burama Konate. An bɛɛ y'a ye tasuma bi bɔla magasin kɔnɔ. Bon magasin in matelas feere yɔrɔ de don. Tiɲɛ don ko Malikura mais Malikura tɛ se ka jɔ ni kuma ye koyi parce que kuma de ka ca bi mɔgɔninfin da ka tɛ baara kan. Énergie mɔgɔw ta an ye courant fil de fɔlɔ ka masquer poto in courant fil de kun talen don ala kana magasin in na mais an tɛ se ka fɔ ko min kɛra magasin in kɔnɔna na ko courant fil de nɔ don mais an ye min ye kɛnɛma yan nɔ o kɛra courant fil de mais au moment la an ma énergie mɔgɔ ye yan mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu nana a fɔlɔ an ye 15 mɔgɔ polisi dɔw ye après sapeur mɔgɔ dɔw nana u nana ni mobili fɔlɔ min ye u y'o k'a kan o ma se k'a faga sisan ni u y'u mobili sabanan de la mais kɛrɛnkɛrɛnnena anw bɛ jɔn fɔ an bɛ population yɛrɛ de fo sigida cɛw ni musow kɛrɛnkɛrɛnnena ka fara denmisɛnninw kan olu de bolila ka taa son fa u ye taara hali moteur dɔ ɲini ka don kɔlɔn kɔnɔ pour que ka se ka ji sɔrɔ ka kɛ nin yɔrɔ in kan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye n'a fɔra ko Malikura tɛ jɔ abada f'a ka kɛ maliden ɲumanw de kɛrɛnkɛrɛnnenya énergie baarakɛlaw an bɛ min ɲini u fɛ n'u y'a mɛn ko nin ɲɔgɔnna action dɔ bɛ yɔrɔ min na surtout so in location de b'a kɔnɔ ɲɛfɛla kɔni ye magasin mais mɔgɔw bɛ kɔfɛla la mais population ka cɛsiri kama ani carré kɔnɔ jeune dɔw de kɛra sababu ye ka yɛlɛ poto la an ɲɛ bɛ poto min na sanfɛ ni courant tigɛla la olu de yɛlɛla joona ka se ka courant tigɛ sapeur mɔgɔw ka se ka fɛrɛ ka baara ma k'a yira sapeur mɔgɔw la ko courant ti kɔnɔna si la bilen jeune dɔw de y'o kɛ énergie mɔgɔw an mɛnna an y'u wele u ma ye sisan mɔgɔ 4 bɛ mɔgɔ 5 an ɲɛ b'o la olu nana k'a sɔrɔ baara kɛra an ye carré kɔnɔ jeune dɔw de wele olu de nana comme olu fana ka baara ye courant baara ye olu de nana ka fil couper ka se ka fil lajigi sapeur mɔgɔw fana ka se ka excès sɔrɔ ka don ka yɔrɔ in faga ka kɛ sababu ye ni mɔgɔ ni ma se ka to a la mais magasin ko kɔni o kɔni banna surtout so yɛrɛ bɛ la ka ɲini ka na cu parce que kɔnɔna commencé la ka cun ka ban ni tun bɛ tali kɛ Burama Konate la a y'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ énergie mɔgɔw la u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ni kunnafoniya dil'u ma teliya la u ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ka na ka sababuya kɛ courant kasara ale ma nɔgɔn dɛ courant kasara ale ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ni kasara ninnu dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Fer Mali olu ye faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ faraɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw k'u ye sariya dɔ kɔni ta sariya in bɛna ɲɛsin baara jumɛn ma an ka dugujukɔrɔ nafolo ko olu baaraw bɛɛ lajɛlen dugujukɔrɔ fɛnw olu baaraw bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ a yirala k'a fɔ ko ni hakilina mun n'a talen filɛ jamana ɲɛmaaw fɛ Fer Mali tigilamaw kɔni olu kɔni wulikajɔ kɔni ta ka jamana ɲɛmaaw kɔni fo ni waleya na kosɛbɛ kosɛbɛ Sori Ibrahim Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Sori Ibrahima Traoré n'i y'a an ɲɛ yan bi o de ye Fer Mali ani a jɛɲɔgɔntɔnw ka wulikajɔ bɛ sen na a ka ca ni san 1 ye k'a laɲini k'a fɔ ko Mali ka se k'a bolo da a ka dugujukɔrɔ nafaw kan ka se k'u tɔnɔbɔ ka malidenw lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sanuko a bɛ se ka yelenku malidenw ye cogo min k'a kɛ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya sababu ye an ka gouvernement n'o ye transition gouvernement ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugujukɔrɔ nafaw olu labaarali ministre n'o ye Lamine Seydou Traoré ani camancɛ fanga gouvernement bɛɛ lajɛlen président colonel Assimi Goïta ka bonya kɔnɔ u bɔra ka wulikajɔba bila sen kan n'o de ye u ye a décider ka bɛnkan ta ko u bɛna baarakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye malidenw bɛ kule min na n'o de ye k'a fɔ anw niyɔrɔ ka dɔgɔn an ka Mali sanu bɔyɔrɔw la n'o ye société minière ye k'olu yɛrɛ tɛna niyɔrɔko kuma yɛrɛ fɔ tuguni k'olu bɛna baarakɛyɔrɔ bila sen kan min a sanu a bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw ta ye sanu dɔrɔn tɛ a pétrole a jama a gazi a fer a manganèse hakaja Mali dugujukɔrɔ nafa fan o fan bɛ nin société in bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen tɔnɔ bɔ yaasa ka se ka malidenw nafa u ka dugujukɔrɔ nafa la donc Fer Mali y'a yira k'a fɔ ni gouvernement ye nin ɲɔgɔn wulikajɔ bila sen kan anw tɛ se k'an sigi k'o filɛ bawo nin ye anw de ka laɲini ye a ka taa ni san 1 ye o tuma na bi an b'a yira k'a fɔ gouvernement u ye nin bolodali min kɛ nin bɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya nin b'o de kofɔ wa nin bɛ malidenw danbe segin u ma nin bɛ o de kofɔ anw fɛ waati sera Fer Mali a bɛ waati jan bɔ an ye waati min kofɔ nin y'o waati selen bawo min ye gouvernement ye n'o y'an marabagaw ye olu y'u ta kɛ a tɔ tora anw maliden tɔw maliden min bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan anw bɛ wele de da u bɛɛ ma sanu b'anw ka dugu jukɔrɔ maa si t'a hakɛ dɔn pétrole b'anw ka dugu jukɔrɔ maa si t'a hakɛ dɔn jama b'anw ka dugu jukɔrɔ fer b'anw ka dugu jukɔrɔ n'o ye nɛgɛ ye manganèse b'anw ka dugu jukɔrɔ uranium ni o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ boli fɛn min nɔfɛ ni kuranko yɛrɛ bonnakun kan jɔnjɔn b'ale de bolo o b'anw ka dugu jukɔrɔ hakaja lithium bɛ anw ka dugu jukɔrɔ n'i y'a jateminɛ batteriw tɛ se ka dilan ale kɔ cogo si la diɲɛ bɛɛ ɲɛsinnen bɛ fɛn minnu ma bi o bɛɛ lajɛlen bɛ anw ka dugu jukɔrɔ o tuma na ni gouvernement ye bolodali kɛ k'a jira k'a fɔ Mali bɛna société bila sen kan min bɛɛ ye malidenw ta ye o b'a yira k'a fɔ n'o société ye sɔrɔ min kɛ o tɛ tila ka Mali bolo lasɔn ka taa n'o nafolo tɔ ye jamana kɔ kan o nafolo bɛɛ bɛ kɛ malidenw de ta ye o tuma na Fer Mali hakili la bi anw ye kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ min bɛ se k'a to Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini min y'anw ka wulikajɔ ye o bɛ se ka sabati cogo min.
ni tun bɛ tali kɛ Sori Ibrahim Traoré la Fermali ɲɛmaa dɔ don u y'a fɔ cogo min na yarabi ni hakilina mun n'a tali filɛ jamana ɲɛmaaw fɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye ɲɛtaa min bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔna na n'an bɔra ye logement social mun n'ale bɛ ɲamanakaw fɛ yen nɔ kumaw kɔni cayalen bɛ yen nɔ dɛ a yirala k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɔni ye fɛɛrɛ kɔni ta maa bɛ yen n'olu donna so kɔnɔ k'u ma don sariya kɔni kɔnɔna na wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ olu nɔfɛ maa 200 ni kɔ bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ cogoya mun na u fana ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ olu kɔni donna so ninnu kɔnɔna na n'u ka wari de olu tɛna se ka bɔ o cogoya la dɛ u ka solonali donna o ye Mohamed Ali Bacili ye sibiri dongo u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ɲamana Bacili ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma baarakɛda min ma ko OMH Office Malien de l'Habitat n'olu de bɛ logement social ko kunna o jamakulu ka jama de ye nin ye a diyar'u ye u ka jama don a ma diya u ye u ka jama don gouvernement y'u sigi ko ka so jɔ ka se ka so in di nɔgɔya dɔ la jamanadenw ka u kundo yɔrɔ sɔrɔ u n'u ka denbayaw ka u jigi sigi soko la u ka sutura u ka lafiya nka kabiri ninnu ye i ɲɛsin jamana yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la ni kɔnɔnafili ni tɔɲɔ tɛ dɔwɛrɛ t'u ye u kɔnɔnafili la u tɔɲɔna parce que u ma taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ u ye ɲɛsin jamana yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ de la maaw bɛ yen jamana bɛ mun sara k'a fɔ u ka nin baara in kɛ u ser'olu de ma u n'olu de kumana olu de ye papiyew ta k'a d'u ma olu de y'u ta ka taa notɛriw bara olu de y'u bila ka taa bankiw la ka wariw sara ka commencer ka papiyew d'u ma u mana da si kari ka don a kɔnɔ tile de taara ka d'u ma ko yan y'u ka yɔrɔ ye olu de ko sisan ko ninnu ka bɔ u bɛ so in di mɔgɔ wɛrɛ ma sariya dun n'i ye fɛn feere mɔgɔ ma ka papiyew d'a ma ka tile ta ka d'a ma fo a ka yɛlɛma a ka so kɔnɔ ka tila k'i tugu ka t'o yɔrɔ kelen k'e b'o tile di mɔgɔ wɛrɛ ma k'e bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka papiye dilan ka t'o sigi o so kelen kɔnɔ an yɛrɛ bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ Mali kɔnɔ bi n'an b'a fɔ a ma rébellion ni terrorisme nin fana ye gouvernement baarakɛlaw ka terrorisme kɛcogo de ye jamana kɔnɔ nin ye terroriste baara de mais baara kɔnɔna na terroriste ye jɔn ye mun banna sariya ma ni u yɛrɛ ka OMH mɔgɔw ye mɔgɔw nɛgɛn ka t'i sigi bureau kɔnɔ k'i ban ka OMH sariyaw boli a cogo la est-ce que i bɛ se ka jigin jamanadenw na wa i tɛ jigin o la o an bɛ kirisow la o kiriw ma ban munna ka sɔrɔ kiri aw ko an ka tugu sariya kɔ ko Mali ye sariya jamana ye anw de fɔlɔ taara kirisow la munna an bɛ kirisow la u bɛna tugu k'u b'u labɔ o tuma olu tigɛlen bɛ Mali kiri la wa u t'i jɔ kiri ka ban donc ninnu bɛ kɔnɔnafili dɔ kɔnɔ ni u ka avocat ye n bɛ kuma ni avocaya yɔrɔ ye mais n'i ko n ka tiɲɛ fɔ ne yɛrɛ kɛra ministre de l'habitat ye Mali kɔnɔ foyi tɛ nin ko la ne tɛ mun dɔn nkalon foyi t'a kɔnɔ ne tɛ mun dɔn OMH bɛ jago de la a baarakɛlaw ye jagokɛlaw de ye so fɛn o fɛn dir'u ma u y'a yuruku k'a feere Mali kɔnɔ hali mɔgɔw bɛ mun kɔnɔ u y'a yuruku an b'a kalama o ne Bacili y'a fɔ n'u ka di u ka direction ye u ka plainte kɛ n kan n bɛ bɔ n'a dalilu caman ye maliyɛnw bɛ bɔ ko caman kalama donc n'u y'o yuruku kɛ est ce que o ye jamanadenw de nɔ ye n'i ma mɔgɔ sɛbɛn sigi i ka baara kunna i y'a di mɔgɔ lankolon ma n'a y'a tiɲɛ est ce que i bɛ taa baga mɔgɔw de ma wa i b'o tigi de gɛn i b'i yɛrɛ de ɲininka gouvernement ka kan ka OMH baara cogo de ɲininkali kɛ bi Mali bɛ banbaganciw de bolo minnu ye marifa ta o minnu bɛ service daw la surɔfɛn minɛ na k'i ban ka baara kɛ sariya kɔnɔ a bɛɛ banbagaci donc président Assimi k'o dɔn premier ministre k'a dɔn ministre de l'habitat k'a dɔn wa a b'a dɔn i tɛ kalo 3 kɛ ministre de l'habitat la Mali la k'i tɛ nin dɔn a k'a dɔn a ka bɔ ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye ne de y'a fɔ a ɲɔgɔn ministre de l'habitat kɔrɔ don n b'a fɔ a ye a ka bɔ a ka tiɲɛ fɔ solution bɛ nin na fana so joli bɛ yen n'a ma occupé bi aw mɔgɔ 200 so ka ca 1000 ye mun bɛ a ma occupé yan'u k'aw labɔ u tɛ dɔw laban ka mɔgɔ wɛrɛw bila a kɔnɔ u k'aw to yen aw k'a régulariser pour mun de kɛra solution b'a la o mais ni gouvernement nakun ye de a ka solution créer k'a di mɔgɔw ma a nakun tɛ a ka problème ta k'a di jamanadenw ma un ministre doit apporter des solutions et non créer des problèmes alors que le ministre de l'habitat ka sabali a ɲɔgɔn dɔ de bɛ ka kuma ne kɔ n'a ɲɛ ye n b'a fɔ a ye a k'a mɛn n k'an jan n tɛ ɲɛda dogo n b'a fɔ a kana fɔ ko Bacili ye n kɔrɔfɔ n kɔfɛ dɛ a baara cogo a ka mɔgɔw baara cogo ne ma sɔn a ma. ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Ali Bacili la a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye sifinnakaw kulu min n'a bɛ fɔ a ma ko CNJ olu ye baara dɔ kɔni sigi sen kan baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ accord d'Alger ale bɛ se ka faamuya cogoya jumɛn na malidenw fɛ o bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na u ye baara in kɔni sigi sen kan a yirala k'a fɔ k'u bɛna wagati kunkuruni bɛɛ lajɛlen kɛ ni baara in na a ɲɛmaa ye Abibu Dako ye an k'ale lamɛn. accord in nana fɛn dɔ de kan a nana fɛn min kan o ye bɛnbaliya dɔw de ye ɲɔgɔn faamubaliya dɔw de ye jamana kelen denw ni ɲɔgɔn cɛ bon o bɛnbaliya minnu kɛra
n'o o kɔlɔlɔ caman sera jamanaden bɛɛ lajɛlen ma olu kɛra wa a kɛra sifinnakaw de la wa musow fana jɔyɔrɔba b'a la donc o de kosɔn an y'a laɲini bi ka nin baara in kɔnɔ kari ni baara min b'a to sifinnakaw ani musow u bɛ se ka accord in kɔnɔna ko faamu u ye baara daminɛ de o mana bɔ an bɛna taa mara 12 de la Mali kɔnɔna na an bɛna taga segin ko 3 de kɛ fɔlɔ ye mun ye ka taa hakilina ye k'a da yira an ka leaderw la ka da o ka sabanan na an b'a ɲɛfɔ accord in an bɛ se ka bɛɛ bɛ se k'i sen don cogo di a lawaleyali la. Ni tun bɛ tali kɛ CNC ɲɛmaa la Habib Daku u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka faamu ɲuman di an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni sigila sen kan yaasa MINUSMA ale bɛ se ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA tɛ dɔwɛrɛ la yan nɔ dɛ k'u bɛ Faransi ka bɛnbɛnbɛn de la yan nɔ kulu in yɛrɛ ɲɛmaa ye Cherif Mohamed Aïdara ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Cherif Mohamed Aïdara, président du collectif MINUSMA et ses alliés dégage. Collectif sigikun yɛrɛ ye min ye kabi fanga yari kɛra 2012 wagati n'o ye 2012 ye Faransi kun ye janfa dɔ sigi sen kan n'o ye ka se ka Kadafi ka fanga tiɲɛ a bolo mais o y'a sɔrɔ u kun ye labɛn dɔw sabati ka na Saheli yan fan fɛ n'o ye Mali kɔrɔn yan fanfɛla ye ka don o fɛ mais a labɛn kun tɛ se ka sabati fiyewu n'u ma Kadafi ka fanga yari a bolo donc u ye Kadafi ka fanga yari a bolo waati min u y'u kun ɲɛsin ma o kɛra 2012 wagati ye u nana galon caman tigɛ ka amalgame caman créer pour que coup d'état ka se ka kɛ coup d'état kɛlen u nana u ka cellule sigi donc u nana u ka cellule sigi ka kɛ pompier pyromanie u nana kan ka kuma ɲɔgɔnya an ni rebelle ni ɲɔgɔn cɛ en réalité olu ka rebelle nalenw don sinon malien kunte mais u ka rebelle nalen don olu yɛrɛ de u armée olu de marfaw d'u ma olu de fɛn bɛɛ d'u ma pour que u ka se ka na donc kuma ɲɔgɔnya de taara an don n'u cɛ depuis wagati an ye kɔkɔ fɛgɛya to ye parce que an y'a fɔ ni kɔkɔ ma pɛrɛn basa tɛ don yɔrɔ sɔrɔ donc an ɲɛ bɛ kɔkɔ in fɛgɛya to la o bɛ fɛ ka na ni hakilina dɔ ye hakilina min bɛ malien fara tɛ malien fara ɲɔgɔn kan donc an wulila an farala ɲɔgɔn kan d'abord k'a lajɛ mun de bɛ dugu ma donc hakili jagabɔ la an farala maaw kan minnu ko k'an ka sigi ka kuma kɛ donc an ye sigi ka kumaw daminɛ a kunfɔlɔw kɛra Mauritanie depuis woroblancilaw olu kɛra Wagadugu fɔlɔ ka kun filananw kɛ Mauritanie ka taa Alger n'o ye Algérie ka na kuncɛ Bamako yan le 15 mai 2015 donc a kuncɛlen Bamako yan an y'a ye k'a fɔ bɛn kɛra min kan ani min bɛ sɛbɛn kɔnɔ gafe kɔnɔ ka d'an ma n'u parafera hakilinaw tɛ kelen ye ara sɛbɛn cogo tɛ kelen ye donc an nana ye janfa min kun kɔlɔn sɛnɛnen don janfa dara kɛnɛ kan donc janfa yelen ka da kɛnɛ kan waati min an wulila k'an fanga fara ɲɔgɔn kan il faut que an ka fɛn dɔ sigi sen kan min b'a to janfa in bɛ se ka ko kari cogo min an y'a fɔ wa an bɛ segin a kan an bɛ tila ka segin a kan tuguni kura ye rebelle tɛ Mali la Faransi de ye rebelle ye djihadiste tɛ Mali la Faransi de ye djihadiste ye dɔgɔnɔw tɛ rebelle ye filaw tɛ rebelle ye Faransi de ye rebelle ye Faransi de ye djihadiste ye donc mais Faransi bɛ na ni système min ye o ye nin système caché de u bɛ na dugumana de fɛ ka na u ka pion installer n'i y'a jateminɛ depuis MINUSMA nana Mali la Faransi de b'a bɛɛ dugumana na Faransi de b'a bɛɛ diriger depuis ko bɛ dogo dogo fo ka na ko da kɛnɛ kan an y'o fɔ fanga tɛmɛnen ɲɛna o de y'a to an wulila ka fanga tɛmɛnen an y'a kɛlɛ san 7 an b'a kɛlɛ la depuis bɛ ka sigira don min an b'a kɛlɛ la fo ka taa wuli an b'a kɛlɛ la parce que an b'a dɔn tigitigi maa minnu don an bɛ ka min f'u ɲɛna u ɲɛ t'a la parce que an sigilen ɲɛ bɛ mun na u jɔlen ɲɛ t'o la donc an nana ye k'a fɔ sifinnakaw n'an ma fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ k'an ye sini ɲɛsigiw ye mais bi latigɛ ko ɲuman de bɛ sini d'an ma donc n'an ma bi latigɛ ka ɲa sini t'an ye donc o de y'a to an wulila an ko jɔnya kɛlɛ in f'an ka juru tigɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Cherif Mohamed Aïdara la wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko MINUSMA ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko dala dumunifɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ feere siradaw la k'a caman bɛ yen nɔ k'olu lasagolen tɛ dɛ wa k'olu y'a ta k'a lajɛ an ka buru caman bɛ yen nɔ maa caman kɔni bɛ buru ta boulangerie la yan'u ka se n'a ye a feerebagaw ma ko a caman bɛ yen nɔ k'a lasagolen tɛ ka ɲɛ an ye ɲininkali kɛ maa dɔw la olu k'u hakilina fɔ nin ko in na an k'olu lamɛn. caman de bɛ u bɛ to ka buru san boulangerie la ka sɔrɔ ka tɛmɛ u t'a san feerelikɛla tɔw kunna u bɛ taa fɔ boulangerie la o ye mun ye nɔgɔ kama tɛ ya caman bɛ siran nɔgɔ yɛrɛ ɲɛ sisan ka ba k'a san. fɛn o fɛn n'i mako jɔ a la a bɛ sanuya an mako le t'a la buru baarakɛlaw mako t'a la n'i mako tɛ fɛn na i ka sira t'a la a bɛ jɛ wa. u ka a labɛn ka ɲɛ k'a di a dunbagaw ma minnu b'a feere u b'a kɛ yiri in kɔnɔ k'a datugu a dɔw fiɲɛ b'a ta a bɛ dayɛlɛ sanbɔrɔgɔ in yɛrɛ la bɔgɔji bɛ seri moto in caman sanfɛ dɛ. ko wasiji kanafini yɛrɛ n'i y'o yɛrɛ fɔlɔ o suma buru bɛ nege bɔ i la walahi buru tɛ dilan ka ɲɛ buru a farinu n'i y'a dɔw yɛrɛ bila yɔrɔ ye ni boulangerie da dɔw yɛrɛ ye i bɛ masaya segin ala ma k'a fɔ k'o dumuni de bɛ taa anw kɔnɔ se bɛ su ye janni kɔ wa. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya ye o y'a fɔ cogo min na dala dumunifɛn an k'u lasago ka ɲɛ yaasa banamisɛnnin caman bɛ yen nɔ an bɛ se ka kisi olu ma cogoya min na
n'an bɔra ye denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni masaw ntanyana n'a bɛ fɔ a ma ko ONAPIMA olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na ka se ka taa an ka sɛnɛkunjigi kɛnɛ o kɔnɔna na ka se ka taa bɔ o yɔrɔw kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni munumunu salen kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ denmisɛnnin ninnu k'u bɛ se ka faamuyali dɔw sɔrɔ cogoya min na a denmisɛnninlaka dɔ ye Madagalu Sagara an k'ale lamɛn. Ne nana ne y'a ye ko yani an ka don u bɛ vérification caman de kɛ u bɛ i ka carte d'identité vérifier ka joli ta ka vérifier k'i ka acte de naissance lajɛ ka bagage yani i ka don avion kɔnɔ u bɛ bagage vérifier fɔlɔ n'o vérifiera bagage bɛ taa don avion kɔnɔ o la n'i sera avion kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ yen ɲɛ n'i mana se yɔrɔ min na a bɛ d'i ma yen. Ni tun bɛ tali kɛ Madagalu Luga Sagara ale ka seerew la ONAPIMA denmisɛnninlaka dɔ don o kɔfɛ musolaka min yɛrɛ ka wulikajɔ bɛnlen bɛ denmisɛnnin ninnu tɔbɔtɔli ma Odile Daku ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. An ka nalen nin a bɛ plan dɔ kɔnɔ min ye an b'a fɔ min ma ko découverte pour les pupilles donc wasa u ka fɛnw dɔn ka fɛnw ye ka fɛn caman dɔn u ka bɔ kunfinya la dɔɔni an ye yan choisi o de kama wasa u kana a bɛ se ka kɛ denmisɛnnin caman bɛ bi k'a daminɛ bi ma fo ka taa ka don u kunkolo la ko u bɛ se ka kɛ avion bolila ye nafa camanba de b'a la parce que denmisɛnnin tɛ kalan dɔrɔn ye don o don ka sigi kilasi kɔnɔ ka kalan kɛ n'i ma fɛn dɔw kɛ min bɛ se k'u walanwalan u ka fɛn dɔw jate minɛ ka o ye kalan ni kulonkɛ o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a tɛ dɔrɔn ko kulonkɛ dɔrɔn don ni yɛrɛ ye dɔnniya min ye kulonkɛ don en même temps u bɛ dɔnniya caman tɔmɔ a kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ u ka ɲɛmaa la Konelakaw furumuso Odile Daku an bɛ dugawu de kɛ nin hakilina min n'a filɛ nin ye yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye musolakaw tɔgɔla soba min bɛ Bamakɔ kɔnɔna yan nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Maison de la Femme sibiridongo faraɲɔgɔnba kɔni kɛla yen nɔ ka se ka minɛ caman kɔni ni k'o di musolakaw ma yaasa si yɛrɛ o bɛ se ka labaara cogoya mun na ka kɛ situlu ka se ka fɛn caman k'olu dilan an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ a yirala k'a fɔ togodala musow baara in yɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen de ye olu ye olu bɛ se ka bɔ nɔgɔla cogoya mun na minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ni du ni denbaya ma Wadijelakaw furumuso Funɛ Kulibali ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. An bɛ yan nɔ gouvernement kelen tɛ projet bɛ an jɔyɔrɔ tonto baku bɛ yen minnu b'an financer nin kɛnɛ o ye BAD ka financement ye BAD ni Mali gouvernement jɛla ka bɛnkan min kɛ ko ka Mali togodalamusow dɛmɛ an bɛ o programme de kɛnɛ kan bi ka ɲɛsin togodalamusow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara bɛnnen don sikɔrɔ tɔgɔli ka a lasago ɲuman ka tila ka a labaara u nafa bɛ se ka bɔ situlu la cogoya min na jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ a nugu ma cogoya min na denbaya bɛ se ka lafiya cogoya min na denmisɛnninw yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na an b'o kɛnɛ kan yan. Ni tun bɛ tali kɛ Wadijelakaw furumuso Funɛ Kulibali a y'a fɔ cogo min na ni hakilina ninnu yarabi Ala ka ninnu caya an ka jamana kɔnɔna na kɛnɛ in kan yen nɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ marabolo yiriwali ma Modibo Kone ale fɛnɛ kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Ɲinɛ campagne de reboisement la an y'a jira k'a fɔ an tɛna jiri turu ten bilen an ka jiri turuw la togunnaw la an bɛna si turu an bɛna akaju turu an bɛna gomme arabique turu an bɛna jiri minnu nafa bɛ se maliyɛnw ma minnu n'an y'a baara a bɛ se ka wari nana Mali la ka se ka dɔ fara an ka économie développement kan désormais campagne de reboisement bɛna kɛ n'o de ye a ɲinimaw bɛɛ lajɛlen fɛ a ka togunnaw la ni fɛn fɛn bɛ fɛ ka si turu i fɛ ka zira turu i fɛ ka akaju turu fɛn fɛn n'i fɛ ka fɛn turu jiri nafa la i ka ci sama ma ministère du développement ka compte fɛ ministère de la promotion ka baara fɛ an bɛ jiri fiw ta bila ka taa turu. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri Modibo Kone a y'a fɔ cogo min na Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye cakɛda min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko direction nationale l'état civil olu maa kɔni ye faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ baara dɔ kɔni sigilen don sen kan a yirala k'a fɔ ko kalo saba baara kɔni de don sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ na kɛ baara minnu n'olu sigilen don sen kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛla ka ɲɛ wa o sɛgɛsɛgɛliw de bɛ sen na a ɲɛma danga ye Dawuda Soye an k'ale lamɛn. PACCC ale ye programme ye ne ye projet de dɔn a programme yani kalo saba cɛ a programme bɛna clôturer donc yana ka clôturer wajibu f'an ka jɛ de ka sigi mun kɛra k'o fɔ ɲɔgɔn ye tɔni mun bɛ yen k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o ka se ka kɛ ka ɲɛ yani kalo saba cɛ parce que à partir du 30 novembre programme bɛ datugu baara minnu bolodara est-ce que o kɛra f'an ka jɛ k'o fɛsɛfɛsɛ ani département ministériel tɔw ani olu ni partenaire wɛrɛw an bɛ jɛ de fɛn fɛn fɔra
n'a fɔra ko k'a kɛ n'o ye formation taabolo ye n'o ye baroni minnu bɛ kɛ n'o ye sensibilisation ye dialogue communautaire n'o ye construction des centres ani réhabilitation des centres dɔw kɛra Tawudoni dɔw kɛra Kidal dɔw kɛra Gao dɔw kɛra yɔrɔ dɔw la donc il faut que an kana lajɛ o ko bɛ cogo di an ye texte dɔw fana élaborer olu fana textew a ko bɛ cogo di ni tun bɛ tali kɛ état civil ɲɛma danga la Dawuda So kɛnɛ in ka yen nɔ ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ jamanadenw olu ka bugunatigɛ sɛbɛnfura kow ma ale tɔgɔ la Birema Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ n'i y'a mɛn jamana kɔnɔdenw bɛ dɔn sɛbɛn de b'i la n'i y'a mɛn i bɛ i ka hakɛ fɛn fɛn ɲini sɛbɛn de b'i la an bɛ wele min bila jamana kɔnɔdenw ma o ye de bange mana kɛ u k'u jija ka se baarakɛyɔrɔ minnu sigilen don wolosɛbɛn dilan kama ka wolosɛbɛnw dilan denmisɛnninw ye walasa denmisɛnninw ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min u k'u jija fana u ka furusɛbɛnw ta fɛn min fana yɛrɛ ni an ye o jate ni mɔgɔw t'o ta kosɛbɛ o ye fatuli sɛbɛn fatuli sɛbɛn tali nafaba de b'a la hali n'a bɔra tiɲɛta ninnu fanfɛla la nafa minnu b'a la fatuli sɛbɛn kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka fatu ni kun min ye i n'a fɔ bana minnu ye kɛra sababu ye kuntanya o bɛɛ bɛ sɛbɛn fatuli sɛbɛn kɔnɔ ni o dɔnna gouvernement bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ bana min bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka fatuli caya gouvernement bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ walasa o banaw bɛ se ka kɛlɛ cogo min ni tun bɛ tali kɛ Birema Kulubali la a y'a fɔ cogo min na ni hakilina ninnu yarabi Ala ka ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye jɛkulu caman kɔni farala ɲɔgɔn kan n'a bɛ f'a ma ko forçat civile olu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana yɛrɛ a ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya mun na dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na u ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ u ni kulu dɔ wɛrɛ farala ɲɔgɔn kan n'o ye AREMA ye forçat civile yɛrɛ ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Aïcha Baba Keita an k'ale lamɛn ne tɔgɔ Madame Toure Aïcha Baba Keita ne ye forçat civile présidente an y'a ŋaniya ka an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan ani maaw b'u fanga fara ɲɔgɔn kan a ka kan min bɛ se min na o ka di o ma hakili la baara bɛ nɔgɔya o de la an ni AREMA mɔgɔw sigira an kumana k'an y'a jateminɛ maa jolenbaw bɛ AREMA la minnu bɛ Mali politique ko cogo dɔn défaut min b'a la a kan ka lakile yɔrɔ min na a jɛngɛnna yɔrɔ min na olu b'o baara la kosɛbɛ politique ko ta fanfɛla la maa caman fɛnɛ bɛ forçat civile la maa minnu n'u tɛ politique ko cogo dɔn fewu gani k'u ma heure kelen ko jama labɔ i ka nin salfa n'u ko k'a fɔ ko jama ka tile k'i jɔ a bɛ tile k'i jɔ société civile mɔgɔw dalen b'olu la kosɛbɛ anw y'a jateminɛ n ko an bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ min bɛ se min na o ka t'o bolo ni forçat politique kan ka kɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ don min na komi bi AREMA de kɛra forçat politique ye anw ka hakɛw fɛn fɛn n'o bɛ se ka kɛ politique kunda jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ ko forçat civile kan k'o ɲini k'o ye politique jɔyɔrɔ ye position n'an kan k'o ta politique décision na anw ye yamaruya di AREMA ma bi a k'o k'an tɔgɔ la an b'u kɔ AREMA fɛnɛ ye jɛra ka hakɛ dɔw kɔ i n'a fɔ jɛkulu o jɛkulu n'u b'u la k'o tɛŋunen bɛ société civile la o fɛnɛ kɛra forçat civile ye bi donya in na jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ ko société civile de kan k'i bolo b'o kɔ AREMA t'i bolo b'o kɔ bilen forçat de b'o kɛ ani hakɛ min fɛnɛ ka kan en tant que société civile an b'o kɛ an ka bolo ɲɔgɔnma in b'o hukumu de kɔnɔna la an fanga bɛ niveau min na bi ne yɛrɛ ɲɛna n ko forçat ko kun sera niveau min na tɛmɛn'o bɛɛ kan an bɛ don min na komi bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ association 52 ani ONG 2 nin bɛɛ lajɛlen ye forçat civile ye wa an ka acte 1 bɛ ka continuer acte 2 yɛrɛ fɛnɛ o journée citoyenne baara olu bɛna kurumu kari Bamako ni tun bɛ tali kɛ Turelakaw furumuso Aïcha Baba Keita a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilinaw sabati sen kan an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na nɔ kɛrɛnkɛrɛnna MJPD Mali olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ yirimajɔkaw fɛ yen nɔ ka se ka yirituru baara dɔw kɔni kɛ sibiri dongo kɛnɛ in kan yen nɔ maa dɔw y'u ka sira di an k'olu lamɛn ne tɔgɔ ye Yusufu Fane n'i ko yiri i ko hɛrɛ ni mɔgɔ min ye yiri kelen juru i ye fɛnba de kɛ ni i ye kɔlɔn kelen sen i ye fɛn belebeleba kɛ mɔgɔ ba caman wala mɔgɔ miliyɔn caman u bɛ se ka sigi a suma na u bɛ se ka den dun ani mɔgɔ ba caman fana bɛ se ka i ka kɔlɔn kelen ji min a bɛ hinɛ lase mɔgɔ caman ma faso ɲɛta fɛnba dɔ ye yiri ye kodɔnbagaw ko mɔgɔ si man ka wolo ka sa n'a i ma yiriju kelen turu kɔfɛ ko ni wolola ka yiriju kelen turu k'ali ni sara k'i ka saya ma kɛ gansan ye donc o b'a yira k'a fɔ ko a ye baara min kɛ nin baaraba de don maliyɛn mago bɛ min na bi o ye baara de ye parce que baara de kama jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ o la an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka ɲɛtaga di an ka jamana ma Ala ka jamana basigi Imam Muhammadu Sako ka bɔ Zawiya misiri la deuxième plaque carré la an bɛ Ala tala deli Ala tala ka nin sababu bɛɛ an b'a daminɛ Ala ka hadisa belebeleba dɔ la Ala kira ko a ka hadisa in kɔnɔ a ko maa min muslimin silama o silama yagi su garsan n'a ye turufɛn turu mana n'i y'a ye Ala kira ye turufɛn fɔ kɔrɔ b'a yɛrɛ nafa de bɛ turufɛn na maa minnu ye nin hakilila in sɔrɔ ka na yiri turuli hakilila ye ka turu u ye koba kɛ an b'a ɲini Ala tala fɛ u y'a bɔ
nafolo min ala tala ka barka do nafolo ka yiringe yiri baluta ya ala tala ma kela an gonna na kene kono kana almamu berejile tokola kana folike almamu berejile tokola almamu ya place koso ani hakilla nyere ka buka se hakemina o de an wuli ka banga so kana ni kene kono an ba nyina ala tala fe toyi ala ka jidi ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la o kɔfɛ kantelakaw furumuso mama kante ka fara kulu yɛrɛ ɲɛmaa kan adama kante an k'olu ka seereya lamɛn. ne tɔgɔ ye madamu kante mama kante an ka tɔn in hakilina ta an b'an seko na yiri di hakɛ min b'an bolo an b'o turu k'an ka ɲɛ yira jamana la diɲɛnatigɛ ko o ko a bɛɛ bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni donc an tɛ décourager an ka tɔn na an fari tɛ faga fo an mago bɛ min na an ka laɲini ka se o ma bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri jamana nin bɛ taa sira min na n'a bɛ kɛ hɛrɛ ye jamana nin ma muso bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri o la o de ye an hakilina kɔni y'an ka tɔn na ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka don an ka tɔn na tɔn dayɛlɛnnen don Mali muso bɛɛ lajɛlen bɛɛ place b'a kɔnɔ. tɔgɔ ye Adama Kante mouvement pour la justice, paix et développement au Mali. Ne yɛrɛ o président national ye Mali kɔnɔ ni wagati in na. Bi journée dɔ kun talen no an bolo parce que ni an ka tɔn ta an ka tɔn yɛrɛ sen sabanan o ye développement ye n'o ye ɲɛtaga ye. N'i ko k'i bɛ ɲɛtaga baaraw ta ka baara kɛ n'a ye o ti ɲɛ f'i ka baaraw boloda baara minnu bɛna ni ɲɛtaga baara ye. O kɔnɔna na an kun kɛlen ka baara boloda bi o kun ye yirituru ye n'o ye journée de reboisement ye. Bɛɛ b'a kalama k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na komi bi ja kɛlen no ka dankari an ka jamana nin na. O kɔnɔna na an ka tɔn n'o ye mouvement pour la justice, paix et développement a kun y'a initié bi Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu kɔnɔna na ka yiriju dɔw turu an kun b'o baara de la bi wulada na Bakɔrɔbabugu kɔnɔna na yan nɔ. An ye yiri min turu bi a yiri ti yɛrɛ sɔrɔ fo yiriju 45 ɲɔgɔnna la. An y'a daminɛ Bakɔrɔbabugu sirajan kelen min bɛ taa campement na an ye yiri nin turu o kare kɔnɔnaw de la ka taga. N'i y'a jateminɛ an ye yiriju 45 de jɔ Bakɔrɔbabugu siradagolo la ka taga ani an balima dɔw yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔla minnu y'a jara minnu ye baara nin jaruw ye u y'a ɲini k'a fɔ ka yiriju dɔw d'u ma u yɛrɛ bɛ taa jɔ u ka duw kɔnɔ k'a lakana pour que sababu min se k'a to Mali ka ja n'o ye sécheresse ye o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Ni tun bɛ tali kɛ mama kante fo ka taa se Adama Kante ma u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilina n'u yiriwa an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Sidibe mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki n'i ka yamaruya an bɛ taga Amérique États-Unis olu ye dolari miliyɔn 11 olu y'o di Burkina Faso ma yaasa ka se ka dun ka fa yaasa ka se ko sabati Burkina Faso dugu kɔnɔna na. N'an bɔra yen an bɛ taga Sudankaw fɛ yen samiya don ani sisan cɛ ale ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ Sudankaw fɛ yen nɔ. Nations Unies ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko maa 1000 ani kɔ ko olu de kasara sɔrɔ ɲinan samiyaji la Sudankaw fɛ yen nɔ ko maa minnu ni olu ni tora nin ko in na ko ka ca ni maa 70 ani 5 koso caman fana ni ka tila ka olu bin wa foro fana ni ka tila ka olu caman fana tiɲɛ. Ni wagati in na Sudan ma ɲɛma bɛ wuli ka jɔ la yaasa gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ ni samiya in na yaasa ka se ka dɛmɛ don olu ma cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛ taga Cameroun nɔ utukalo 25 wagati jɛkulu min bɛ Camerounkaw fɛ yan ni o ye MRC olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko Douala kasobon na ko choléra ko ale ye maa 20 kɔ ka a y'o de faga ni kasobon kelen na ni ka tila ka mɔgɔ caman fana ko olu dalen bɛ ni wagati in na bana dilan sanfɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni sababu bɔra min na barisabula ko kasoladen ninnu k'u tɛ minɛ cogo ɲuman na ko ni kaso kofɔlen na ko ni t'a sen fɔlɔ ko choléra ko nin ka ye o kɔnɔna na ɲinan san 1 kɔnɔna na ko ni bana kofɔlen a yɛlɛma ka di kasoladen ninnu ko ninnu danga yɔrɔ la u sigiɲɔgɔnw ye ɲamanw de wa ko jijɛlen tɛ ni mɔgɔ ninnu bolo u bɛ min u tilala tuguni ka weleweleda kɛ Cameroun ma ɲɛmaaw ye ni ka tila tuguni ka hakilila jigin kɛ k'a fɔ ko Cameroun ma ɲɛmaaw ye bolo sɛbɛn bila bɛnkan sɛbɛn min na kasoladenw ka minɛliko la ko o ma bɔ a sira fɛ barisabula ko kasoladenw ka hakɛ ko o minɛlen bɛ u la u tilala tuguni k'a ɲini Cameroun ma ɲɛmaaw fɛ maa minnu ni olu banalen bɛ ni bana in na n'o ye choléra ye ko u ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ yaasa ka se ka ni maa ninnu ni kisi cogoya min na wa k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni kaso kofɔlen ka se ka kasoladenw bila u ka hakɛ kɔnɔna na. Karamɔgɔ sigira an ye min sɔrɔ ko kana kibaruya la bi ni tun y'o ye. Sira Sidibe y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.